ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SARL yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SARL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SARL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 30 i bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔ ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SARL. Kastangani bi araba juin kalo kile mugani nani samba fla ani mugan ani woro anga kuna foli bakulba do bena talike jamana kuntigi ka sanduru sigili o baro nyefol tola mawye anga ministri mga chaw nyeshimbe kuna foli ko ma ayra ka fo ko sotelma malitali mali jamana e asan sefa wari miliari keme ani bi woro ayasa ula keme sarala biduru ani woro sotelma maltali oye mali jamana tay o korfo ko o dayenmaya fintigila kaw ye wulika joke nara marabolo konna la sanfɛ kɛlɛ cɔw ka bamanca walin jɔ kɛlɛ tigila ma caman ka olu daji jamana kuntigi ka san 5 o bilan fɔtɔla maaw ye ministri caman olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ CCB kɔnɔna la seko ni dɔnko ministri ani fo ka taa se ministre wɛrɛ an bɛna da dɔ la k'o ɲɛfɔ aw ye dɔnnidakaw yɛrɛ k'a fɔ ko kuranko gɛlɛya ani fo ka taa se tajiko a kɛn bɛ ka gɛlɛya don u ka baaraw caman na ko kan kibaruya bɛna an bila ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔna la nazarala jamanaw ka tɔnba Union Européenne ka lasigiden mun bɛ yen Burkina Faso jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ ka datugu a ɲɛ ka u banga a bisimilabaw ka sanga ni Europe jamana k'u ye kuma minnu fɔ fɛn mun ye Burkina Faso jamana ma ninnu de an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli bonya aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na. An ka jamana nɛgɛjuru sira fɔlɔ ni o de ye sotelma malitali ye a yirala k'a fɔ ko an ka jamana ye a fan bɛɛ lajɛlen minɛ k'a kɛ an ta ye bawo sɛbɛnfura min b'a la ni o ye a lisansi ye an ka jamana kunnafoniko minisiri Alhamdu Ag Iliane ale ka kɔrɔfɔw la ko an ka jamana ye a lisansi san sefa wari miliyari 100 ani miliyari 60 kɛmɛ sara la sotelma malitali 56 o ye mali jamana ta ye an bɛ don min na ko bi o kɔrɔfɔ de daɲɛnɛmara kunnafoniko minisiri Alhamdu Iliane fɛ ka a to kɛnɛ kan kɛnɛ minnu bɛ ka kuma jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ye san 5 mun sɔrɔ fanga kɔnɔna la a ye baaraba minnu kɛ kunnafoniko bunakun kan o kɔrɔfɔ de daɲɛnɛmara an ka kunnafonilaw ka minisiri fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko nin b'a sɛbɛntiya jamana ɲɛmaaw bɛ wulikajɔ ni baara mun na ani ŋaniya mun b'u kɔnɔ ka se ka an kɛ an yɛrɛ ta ye an ka sɔrɔ sira ka bɛɛ yakubaya wa ko nin nɛgɛjuru sira in ka bɔ sɔrɔko la nin bɛ anw ka jamana ka kologiriya nin bɛ an ka yɛrɛtigiya ani fo ka taa se an bɛ ka baara kɛ anw yɛrɛw ye ani ŋaniya mun bɛ jamana ɲɛmaaw la ka se ka mali segin a yɛrɛ ma ko nin bɛ o hakilina fana sɛbɛntiya ka fara a sɔrɔ sira kan ani fo ka taa se wulikajɔ mun ni an ka jamana finitigilakaw bɛ k'a kɛ
ka yaasa ka jugu kɛlɛ jugu minnu ni u bɛ fɛ ka dankari kɛ an ka jamana bɛɛ na ko nin sira in fɛnɛ bɛna kɛ waleba ye ka an ka lakanako ka a sinsin bawo nɛgɛjuru sira a bɛna kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la burusi kɔnɔnaw fara dugubaw kan nɛgɛjuru sira mun ni an ta don wa anw de fɛnɛ ka lakɔlɔsili bɛ a fɛn bɛɛ lajɛlen kan ko a bɛ kɛ sababu ye ka lakanako ka a sinsin alhamdu ilani ka kɔrɔfɔw la ko jamanakuntigi ka hakilina ɲuman mun ni a bɛ k'a kɛ ka se ka maliden ka yɛrɛtigiya segin a ma ka yɛrɛ diɲɛma la k'a fɔ mali wulikajɔw bɛ ka kɛ ɲɛmaw fɛ wa malidenw fana bɛ ɲɛmaw kɔ an bɛɛ lajɛlen kungelila ye kelen ye jamana in bɛ se ka yiriwa cogo min na ni ka an kɛ an yɛrɛ ta ye nafolo sɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la fintigilakaw ka koɲɛ bunakun kan an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaso ka cikan kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nara marabolo la an ka cɛfini tabaw tɛnɛdon juin kalo tile 22 su ko u ye wulikajɔ caman kɛ sanfɛ kɛlɛcɛw nara marabolo kɔnɔ kɛlɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko gingingire ko o siratigɛ de la sanfɛ kɛlɛcɛw ka laraweli n'u ka sɛgɛsɛgɛli ɲumanw kɔnɔ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba a ka cikan in na a y'a yira k'a fɔ k'u taara daga kɛ ka maa dɔw ye maa minnu ni u kun dogondon don maa naani ɲɔngo bamanciya walijɔ kɛlɛ tigilamaw u kun dogomɛ kosɛbɛ ko an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ka munumunu sara se k'u ye u ye u susu u tun bɛ yɔrɔ min na ka a bɛɛ lajɛlen daji wa ko o munumunu kelen kɔnɔna la an ka sanfɛ kɛlɛcɛw taara ga dɔ dogolen sɔrɔ tu dugu ma ga minnu tun kɛn bɛ ka a sɛbɛkɔrɔ dɔgɔn kosɛbɛ yɔrɔ min na ni bamanciya walijɔ kɛlɛ tigilamaw u tun b'u ka maramafɛnw an'u ka fɛn wɛrɛw bila ye ko an ka cɛfini tabaw ye o ga ka a mini ka a susu ka bɛɛ lajɛlen daji a n'a kɔnɔna minɛnw ka u bɛɛ faga wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko nin yɔrɔ in na halisa wulikajɔw bɛ ka kɛ an ka cɛfini tabaw fɛ k'a larawi k'a lajɛ jugu minnu bɛ a dafɛyɔrɔ la ka olu susu ni ka kɛnɛ furan k'a jɛya k'a lakanako ka a sinsin wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko jugu ninnu ɲinili bɛ sen na yaasa mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen ka se ka dugu ninnu ka o so ci maliden ka lafiya wa cɛfini tabaw ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la ko baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ni kɛlɛ ɲɛdɔn ani cɛsiri ni wulikajɔ ye wa k'a bɛ ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ bɛɛ lajɛlen ka fara finitigilakaw kan yaasa ka lakanako ka a sinsin halisa an bɛ to an ka cɛfini tabaw ka baaraw kɔnɔna la opération dugukolo maaw olu ye susuli da juguw kan kungo bolo min bɛ yen ni o ye wagadu kɔnɔna ye ka sanga ni tɛnɛdon juin kalo tile 22 ye an ka cɛfini tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw u ka munumunu salamu ni diɲɛ don o don u bɛ k'a kɛ ka juguw kɛlɛ ko o siratigɛ kelen na cɛfini tabaw ka ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la u ye jugu dɔw ye mɔbili dɔ la mɔbili mun ni sigakara la k'a fɔ a tun bɛ munumunu salo la nin tu kɔnɔna in na ni o ye wagadu tu kɔnɔna ye ka u to o munumunu na an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye hiri k'u kan ka mugu jugu bɔ u kan ka o bɛɛ lajɛlen susu k'u daji mɔbili ni a kɔnɔnafɛnw k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko opération dugukolo ko olu mun n'u bɛ ka taa se juguw ma u bɛ don wo kɔnɔ sanfɛ kɛlɛcɛw ni duguma kɛlɛcɛw bɛ baaraw la nka ko sanfɛ kɛlɛcɛw ka larawuli ni sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ni u ye susuli kɛ duguma kɛlɛcɛw bɛ buruburuni min bɛ to yen k'u bɛ boli olu fana bɛ u kunbɛn ka hiri k'u kan ni k'u bɛɛ lajɛlen daji wa ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ni kɛlɛ ɲɛdɔn ye wa ko malidenw k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ in tɛ bila diɲɛ don o don baara bɛ sen na yaasa lakanako a bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta a ye san 5 sɔrɔ fanga la yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ka san 5 baaraw la jamana gouvernement maa caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ CCB kɔnɔna la kɛnɛ dɔ senfɛ an ka jamana seko ni dɔnko minisiri ale tun bɛ o kɛnɛ in kan ka fara minisiri wɔɔrɔw la ni o dɔw bɛ tali kɛ farikolo ɲɛnajɛ sifinnakaw ka minisiri kunnafonikow minisiri ani fo ka taa se musow du ani denbaya minisiri muso ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka taa kuma ni an ye seko ni dɔnko taabolo ta minisiri mun bɛ o kunna ni o ye Mamu Dafe a y'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi ka san 5 in kɔnɔ a ye baara mun kɛ Mali seko ni dɔnko yakubaya la ani ka Mali danbe segin a yɛrɛ ma k'o baaraw fanga ka bon kosɛbɛ wa ko san 5 in kɔnɔ baara mun kɛra a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ an ka laadalakow an danbew ani an tabiyakɔrɔw marakɔrɔ mun tun bɛ an fɛ yan nɔ ka se ka an segin an yɛrɛ ma yaasa ka Mali kura ka o bila sen kan ha ka ja ko to min siginna kosɛbɛ sinfilakaw kan ka se ka na ni siniɲɛsigi ɲuman ka o dilan o ye Mamu Dafe yɛrɛ k'a fɔ bololabaara ani fo ka taa se yɔrɔ sahalenw
tourisme hoteliko ani sekoni dongo ni bela jelen sira fɛ ni mun bɛ ale ka ministre kɔnɔ ko jamana kuntigi baara min kɛ a bɛ maa munafa a ka baaraw bɛɛ lajɛlen bolila ka se ka bolola baarakɛlaw ka minɛn di u ma ani ka u bila cogo la u bɛ baara kɛ cogo min na u ka seko ni dɔnko an'u ka dɔnta ka yɛrɛ diɲɛma bɛɛ lajɛlen na ko a y'o baaraw kɛ wa a ka wulikajɔ kɔnɔna la AES jamana ka seko ni dɔnko a maa minnu bɛ a baara kɔnɔ ka olu bila da kelen kan k'u bila gun kelen kan an ka se ka baaraw kɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko jamana kuntigi o walew kɛ wa ko jamana ɲɛmaa kan ka fo koba minnu na seko ni dɔnko la a ka ca kosɛbɛ nka Mamu Dafa yɛrɛ k'a fɔ bakurubaya la san 2025 jamana kuntigi o ta k'o kɛ seko ni dɔnko san ye ko jamana kuntigi kan ka fo baaraw la wa o kɔfɛ fɛnɛ san 2026 ka taa se san 2027 ma a ye o fɛnɛ kɛ seko ni dɔnko kalan ani mara sanw ye wa ko baara minnu kɛra an ka jamana kuntigi fɛ ka fara gouvernement maa tɔw bɛɛ lajɛlen kan ni bɛɛ lajɛlen ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ an bɛ ka Mali kura mun ɲini baaraw ka kɛ ka an se Mali kura ma Mamu Dafa jamana kuntigi k'a fɔ kosɛbɛ san 5 in kɔnɔ a ye baara ni baara mun kɛ ni o bɛ sira dayɛlɛ maliden kura Mali kura ka se ka na ni ɲɛda kura ye ɲɛda mun ni a bɛ sigi malidenw kologiriyalen maliden mun bɛ baara kɛ ni an seko n'an dɔnko ani an danbe ye an bɔra yɔrɔ min na k'o dɔn yaasa an ka siniɲɛsigi bɛ se ka kɛ Mali dumanba ye DCC maaw u ka wulikajɔ kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na u ka brigade mun bɛ Bamakɔ kɔnɔna la nɔ u ye wulikajɔ dɔw kɛ yaasa ka se ka taa se sugu kɔnɔnaw la maa minnu bɛ moto feere ka taa lajɛ moto bɛ lahala mun kɔnɔ bi DCC maaw ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko kibaruyaw bɛ ŋunuŋunukanw bɛ ka boli k'a fɔ maa dɔw bɛ ka moto sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ k'a feere ko DCC ka wulikajɔ ye mun ye a bɛ ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka u janto damatɛmɛ sɔngɔ feere la bawo ka sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ ni maa fɛn fɛn minɛna ni o ye u ka dɔn k'a fɔ sariya ni ɲangini berew tan bɛ DCC maaw fɛ ka da o kan bawo jamana ɲɛmaaw ani fo ka taa se jagokɛlaw ka ɲɛmaaw ma mun fɔ maa si man ka dɔ de fara moto kan ka so ma bawo ko an bɛ waati min na ko bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jamana ka gɛlɛn nka k'a fɔ e de bɛna ka dɔ fara gɛlɛyaw kan ko ka kangari gɛlɛn da moto feerelaw bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na maa fɛn mana minɛ o walew la o ni ɲangili mun ka kan o bɛ se ka da o kan DCC maaw u yɛrɛ ye nɛgɛjuru siraw bila k'a fɔ ni maa mun sigara moto feerela mun bɛ ka moto feere sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ la i bɛ se k'u wele nɛgɛjuru sira mun na ko o ye 36 088 walima 36 099 ye ko nɛgɛjuru sira in a bɛ sɔrɔ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 7 ka taa bila fo wulafɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 la maa minnu mana siganamaw ye minnu bɛ ka sɔngɔ damatɛmɛ yɛlɛ i bɛ se k'u wele nin na u bɛ na ko n'u ka baaraw kɛ kɛnɛyako sira fɛ an ka jamana kɛnɛya minisiri muso médecin colonel major Asaba Jalo Ture a ye fura marayɔrɔ dɔ birigiden fɔlɔ da ka sanga ni an ka wulikajɔ mun n'a bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ko ka marayɔrɔ kɛ cogo min na furakisɛw bɛ se ka lakana ani fo ka taa se kɛnɛya minɛnw bɛɛ lajɛlen ma colonel Asaba Jalo Ture colonel major Asaba Jalo Ture a yɛrɛ k'a fɔ a kɛlen ka ni birigiden fɔlɔ in da ko an ka jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ min bila sen kan yaasa kɛnɛya sabatilen bɛ se ka di malidenw ma nin ye o hakilina dɔ ye wa ko furamarayɔrɔ mun kan ka filɛ kɛ nin ye a bɛ kɛ entrepôt ni o ye magasin ba 2 ye wa 2 bɛɛ lajɛlen bɛna dilan ka a sanga ni diɲɛ sɔrɔcogo kuraw ani fo ka taa se diɲɛ lahala kuraw ye modernisation ko minɛnw bɛ bila a kɔnɔ minɛn minnu ni an mago jɔ a la kosɛbɛ ani fo ka taa se ka lakanakow kɛ ko furaw la ani fura minɛnw sɔrɔmu ni a ɲɔgɔnw yaasa u kana tiɲɛ u ka se ka waati janba kɛ ko nin baarakɛda in ni entrepôt ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ ni Mali ani fo ka taa se an dɛmɛbagaw ka bolo ɲɔgɔnma kɔnɔna la kɛnɛ mun kan ni programme alimentaire mondial PAM u ka directeur mun bɛ an ka jamana kɔnɔ yan fɔlɔ o tun bɛ a kɛnɛ kan fo ka taa se furako ɲɛnabɔlijɛkulu pharmacie populaire du Mali o n'a ɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen wa ko nin furaso in fura marayɔrɔ in a nafa ka bon kosɛbɛ bawo k'a kun ka kan nin yɔrɔba ninnu ka bila an ka jamana kɔnɔ cogo min na fura bɛ se ka lakana minisiri muso y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wa nin baara in bɛɛ lajɛlen a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 1,400,000 ani 400 ani kɔjan ko o de bɛna don nin baara in na wa ko a kɔnɔna la an ka jamana ka jɔyɔrɔba musakako sira fɛ o de b'a la fo ka taa se pharmacie populaire du Mali olu fana ka nafolo sɔrɔta bɔta o bonyana na kosɛbɛ ka sɔrɔ ka fara an dɛmɛbagaw kan panneau solaire ani fo ka taa se clim mun kan ka kɛ ni furamarayɔrɔba ninnu na yaasa fura bɛ se ka lakana k'o bɛna hakili to o bɛɛ lajɛlen na douane maaw ka wulikajɔ kɔnɔna la kucalakaw fɛ nɔ an ka douane cɛbalen minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'u b'u wele ko
SIRI recherche section recherche d'intervention u ye tɛgɛ da maa dɔw ka maa minnu ni olu ka baara kun ye ka taa ɲɛnɛmafɛnw feere jango damandaw la furakisɛ minnu bɛ yen ni u bɛ sifinnakaw bila kojugukɛw la k'u b'u dabolo kan ani fo ka taa se juin ni a ɲɔngow kannabisi don ani maaw ka wulikajɔw la kucalakaw fɛ yen nɔ k'u ka larawuli kɔnɔ sɛgɛsɛgɛliw la ko in kana ka sanga ni juin kalo tile 20 sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 11 tɛmɛnen ni sanga 30 ye sinsinna kucala ko u ye larawuli kɛ ka se ka taa o tɛgɛ da siganama ninnu kan siganama minnu ni u bɛɛ lajɛlen ye sifinnakaw de ye ko ni u tun bɛ furakisɛw ta ani fo ka taa se ɲɛnamimafɛnw ka taa feere damada yɔrɔw la wa ko u ka wulikajɔw fana kɛmɛ sababu ye ka sifinnakaw tiɲɛ ani ka gɛlɛyaba de lase sifinnakaw ka ɲɛnamaya ma furakisɛ minnu bɛ yen n'a bɛ wele ko tramadol fo ka taa se u ka ɲɛnamimafɛn minnu bɛ yen kannabisi ni a ɲɔngow nin camanba de sɔrɔla nin sifinnaka ninnu bolo wa dɔɔni ma k'a fɔ wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛra ka ni maa ninnu ka u bila ka taa kiiritigilamaw ka bolo kan yaasa u ni ɲangili min ka kan u ka se ka da u kan dɔɔni yɛrɛ k'a fɔ u ka wulikajɔw a fanga bɛ ka kologiriya yaasa minɛn minnu tɛ sariya kɔnɔ ani ɲɛnamimafɛnw ka se ka malidenw kisi ka bɔ o walew la ni ka malidenw ka kɛnɛya ko ka a sɛbɛntiya kibamete fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ. dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu o warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda yorosokaw fɛ yen nɔ hakilina min bɛ yen nɔ ko projet brave shinsen o baaraw nun donna ka sanga ni juin kalo tile 23 ye kunungo kɛnɛ min ni a bɛ kɛ sababu ye sifinnaka maa 50 hakɛ olu ka se ka kalanbulon kɛ u kun a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ u bɛ se ka formation ka kologiriya sɔrɔ cogo min na fɛn min ye u yɛrɛ ka baaraw ye ni a baara dɔw bɛ tali kɛ u bɛ se ka musakaw kɛ u yɛrɛ cogo min na ka bolomayɛlɛma kɛ ko nin hakilina ye kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka kunnafoli ko ka a lajɛya ani fo ka taa se kunnafoli sɔrɔ siraw fɛn min ye jamana kɔnɔdenw ye kunnafoli ka jɛya olu ye o hakilina min kɔnɔna la o ni arajo caman de bɛ nin baara in kɛ yaasa kibaruya min bɛ di dugudenw ma h'a ka diya marabolokɔnɔdenw ma a ka se ka kɛ kibaruya jɛlenw ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kisi ka bɔ kunnafoli jugu o kɔlɔlɔw ma cogo min na dɔnnizakaw yɛrɛ k'a fɔ ko kurantigɛ ani fo ka taa se tajiko gɛlɛya kɛ min ka gɛlɛyaba lase dɔnnizakaw ka tile ɲɛnamaya ma bawo ko nin waati in na u bɛ kuma janba de kɛ ka sɔrɔ u ma kuran sɔrɔ dɔw yɛrɛ k'a fɔ ko kabi dɔgɔkun tɛmɛnen kuranko gɛlɛya bɛ u da la k'u bɛ se ka ɛri 20 fo ka taa se ɛri 23 ma ka sɔrɔ u ma kuran ye u ɲɛ la siratigɛ la tajiko fana gɛlɛya bɛ yen nɔ a kɛn bɛ sababu ye ka maaw ka baaraw bɛɛ lajɛlen ka a gɛlɛya maaw tɛ ka se ka t'u ka ci kɛ a cogoya la dɔw yɛrɛ k'a fɔ ko taji litiri bɛ ka sɔrɔ yɔrɔ dɔw la 400 fo ka taa se 600 ni 700 ɲɔgɔnko ma o de la k'a ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa douaniza marabolokadenw u bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na bawo ko ni kuranko gɛlɛya in kɛmɛ sababu ye ka gɛlɛya camanba de lase u ma kucalakaw fɛ yen nɔ musolakaw kalanbulon dɔ kɛra u kun mun b'u kalan feere kɛcogoya ani ka kiliyɛnw ɲini cogo min na ni hakilina ye musolaka 10 ɲɔgɔnko olu de ye garisigɛ donna a la ni a laɲini bɔra union sabu ɲuman o fɛ bawo ko ka sanga ni musolakaw bɛ baara ni baara mun kɛ ka se ka u yɛrɛ boloma yɛlɛma a ka kan u ka degi feere kɛcogoyaw o ni kiliyɛnw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ka kiliyɛnw lasɔrɔ ka feere kɛ u ma ko n'u b'a wele ko marketing o hakilina de kɔnɔna la u ye nin baara in kɛ ka ni kalanbulon kɛ ka ɲɛsin musolakaw ma musolaka caman yɛrɛ k'a fɔ u nisɔndiyara musow ka kulu minnu bɛ yen nɔ a b'a to
musow ka se ka bolomayɛlɛma kɛ ha ka ja gwa kɔnɔ u ka se ka musaka fitininw ta n'o bɛ kɛ sababu ye ka gwadɔnnaw dɛmɛ kosɛbɛ u ka ɲɛnɛma baara kɔnɔna la kucalakaw fɛ nɔ sugu mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko marché Cheikh Amala Ba a baaraw banna sugu mun ni a hakilina tara chambre de commerce et d'industrie o bolo fara mun bɛ Kulukorokaw fɛ nɔ olu de ni hakilina in ta k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye sugu in dilan k'a kɛ lahala ye ni o ye lahala kɔrɔ ye moderni ko a bɛ kɛ sababu ye ka se ka jɛya ani fo ka taa se ka lafiya da di feerekɛlaw ani sannikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma butigi minnu b'a kɔnɔ ani a dilanna cogo min na ka a lasanuya ka jɛya maaw bɛ se ka munumunu salo kɛ cogo min na ka sɔrɔ u ma sɛgɛn lafiyaw ka kɛ a la ani feerekɛlaw fana ka yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ mun fɛrɛn bɛ k'u ka feerew kɛ wa ko nin waati in na maa mun bɛ fɛ ka butigiw ta kɛnɛ dayɛlɛlen don k'a fɔ maa bɛ se ka t'u ka butigiw ta butigiw bɛɛ ka daminɛ 5000 fo ka taa se 3000 ɲɔgɔnkow ma ko maaw ka tɔgɔ sɛbɛn u daminɛlen bɛ kabini nin waati in na fo ka taa se juillet kalo labanw ma minnu bɛ fɛ ka taa magasin ta nin sugu kura in na u ka se ka taa o baaraw kɛ kibaramate fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruw kɔnɔna la. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Burkina Faso jamana kɔnɔna la nanzarala tɔnbaw ka kulu ni o ye Union Européenne ye a lasigiden mun bɛ yen nɔ Burkina ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ye datugu a ɲɛ ani ɲɛmaa mun kun kan ka ɲɔgɔn kɛ u bɛɛ lajɛlen y'a k'a fɔ ko u tɛ se ka nin maa in bisimila bawo ka sanga ni Burkina Faso jamana yɛrɛ k'a fɔ nanzarala jamanaw ka wasaden mun bɛ ni o ye Parlement européen ye olu ye u da don Burkina Faso jamana kow la ka sanga ni juin kalo tile 18 ye wa u ye galon de ta k'a da Burkina Faso jamana kan o siratigɛ de la nanzarala Union Européenne ka lasigiden walima u ka maa fɛn bɛ nin waati in na u tɛ se ka bisimila wa kangada gɛlɛn de dara u ye sɛbɛnfura cɛra ka taa Europe kɔnɔna la ka yɛrɛ k'a fɔ u ye baara mun kɛ k'u da don Burkina Faso jamana kɔɲɔw la u ka baara tɛ a bɛ ɲini u fɛ u ko u walo dabila Kenya jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna pankulu jigiyɔrɔ ka o kɛnɛba sigi kɛnɛ mun ni a bɛ kɛ kɛnɛ belebeleba ye mun ɲɔgɔn kuma deli ka kɛ fɔlɔ Nairobi kɔnɔna la ni o ye Kenya faaba ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin pankulu in o ni Chinois ka pankulu cakɛda mun bɛ yen ni o ye China ɔrɔ de ye o n'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka se k'o kɛ CFA dollar wari miliyari 1 ani kɔjan ko de bɛna don nin baara in na wa ko a bɛna kɛ sababu ye ka Kenya ka nin pankulu jigiyɔrɔ in kɛ farafina gun kan pankulu jigiyɔrɔw la kumababaw dɔw ye o de dayɛlɛmara Kenyakaw ka bolimafɛnko minisiri fɛ Tunisie jamana kɔnɔna la musolaka dɔ ɲangini binna a kan musolaka mun ni ale ka kɛlɛw ɲɛsin bɛ ka se ka siya woloma ka o kɛlɛ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko Sadia Mosba a bɛ waati jan bɔ kabi 2024 waati u kun kɛn bɛ ka jalakili ni walew bɛɛ lajɛlen bi a kan ko a ye nafolo dɔw yuruguyurugu ka sɔrɔ a ka sɔnnalobagaw ka fɔla n'u y'a ka avocaw ye ko musolaka in ka kow ye mun ye dɔrɔn fanga bɛ k'i ɲɛsin a ma parce que a ka wulikajɔw ye de ka se ka juguya k'o kɛlɛ ka ɲɛsin siya wɛrɛw ma muso in bɛ ka o wale mun kɛ ka siya woloma kɛlɛ ko wɛrɛ foyi tɛ a kɔnɔna la o de b'a to o bɛ ka wale sugu bɛɛ ni nkalontigɛ sugu bɛɛ lajɛlen ni bɛnbɛnbɛnw labɛn a kama ka nafolodunkow ko o walew k'o da ni musolaka in kan ko n'o tɛ maa mun bɛ yen nɔ ni olu bɛ siya woloma kɛ ni a ɲɔɲɔlen bɛ kosɛbɛ Tunisie muso in ka kɛlɛ ɲɛsin bɛ ka se ka o de kɛlɛ Faransi jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye Ebola bana sɔrɔ maa kelen fɛ bawo ko kɛnɛya tigilama dɔ kun taara Congo RDC jamana kɔnɔ o seginnen ka na Faransi u y'a ye k'a fɔ ale ni Ebola banakisɛ nana o kɔrɔfɔ de dayɛlɛmara Faransikaw ka kɛnɛya minisiri fɛ ka sanga ni bidon ye a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Faransi jamana fɛ yaasa a bɛ maa mun na a kana gɛrɛ maa wɛrɛ la k'a isoler
yasa bana moni a fanga bon ko sabana keme ka ko ka don sege bana in kana don France jamana konna la irisi jamana ye ayra ka fo ko olu te négociation cogoya fo de la kuma ɲɔgɔn mun bɛ kɛ on Ukraine ɲɔgɔn cɛ olu te a si de fɛ irisikaw ka kɔkan cɛw minisiri ale ka kɔrɔfɔw la nka yɛrɛ k'a fɔ baw ko u bɛ ka kuma ɲɔgɔn minnu fɔ a kuma ɲɔgɔn cogoya jɛlen tɛ hali n'a sɔrɔ kuma ɲɔgɔn bɛ kɛ olu bɛ a laɲini a ka kɛ kuma ɲɔgɔnya de kan bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ mun ye ani fo ka taa se kuma ɲɔgɔnya jɛlenw nka ko a bɛ ka taa cogo min na tantɔ ni négociation suguya in olu tɛ jɛn ni o foyi de ye nin waati in na irisi jamana labɛnnen don ka kuma ɲɔgɔn kɛ nka kuma ɲɔgɔn cogoya min bɛ ka fɔ o ni Ukraine ɲɔgɔn cɛ ko irisi sen t'o la Qatar jamana premier ministre ale ye taama kɛ ka taa Oman jamana kɔnɔna la kɛnɛ min kana yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ wulikajɔw la ani labɛnw na yaasa kuma ɲɔgɔnw ka se ka kɛ Iran ani Golfe jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Detora d'Ormuz ko o kuma kan premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ni o ye Mohamed Ben Abdelrahman Al Thani ko ale ka taali ka taa se Oman jamana kɔnɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ o labɛn bɛ kuma ɲɔgɔnw ka se ka kɛ baw Iran ani pays de Golfe minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ani u camanba de tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ nin waati in na baw ko kɛlɛ mun kɛra Iran ni Amérique ɲɔgɔn cɛ Iran ye pays de Golfe mɔgɔ caman ka u susu baw Américains ka daga bɛ pays de Golfe ninnu caman kɔnɔ ko yaasa ka se ka o susuli walew ani ka bɛn ka o sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ o de la ko olu bɛ ka kuma ɲɔgɔnw boloda kuma ɲɔgɔn ka se ka sabati Iran ani arabu jamanaw ni Golfe jamanaw olu ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni keleya o ka se ka kɛ mugu ni kisɛ olu ka jɔ ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka lase aw ma ka aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kibaru sira bɛɛ lajɛlen na ani ce anw sugantili la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Kiba Jalo bolo a kan bɛn min ye énergie ye ko kurantigɛ ko o bɛna boloda yɔrɔ damadɔw la k'a daminɛ bi la sa n'o o ye juin kalo ale tile 24 ye u y'a yira sa ko nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 12 ma Badalabugukaw fɛ yen Maɲanbugu faso kanu ani Maɲanbugu dugu yɛrɛ kɔnɔna ko min ye kuran kɔni bɛ tigɛ sa k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 12 ma énergie ko sa ko kuran bɛ se ka na ka kɔn nin waati fɔlen ye wa fana k'a bɛ hakɛto ɲini kɛ a ka client bɛɛ lajɛlen fɛ sɛbɛn fasirila maa min fɛ secrétaire général min ye Aramatu Kamisogo ye n'a bɛ kanlakaw olu ka sigi la sini ni o ye nin kalo in tile 25 ye alamisa kurantigɛ a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 12 la kin minnu na o ye Dawudabugu ye Sogoningɔ Falajɛ ani Ɲamakɔrɔ u y'a yira sa ko kuran bɛ se ka na yanni waati kofɔlen cɛ n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 12 ye k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ secrétaire général énergie kɔnɔna na n'o ye madame Kani ye ale ka bataki don min ye jumadon ye sa n'o bɛ bɛn juin kalo tile 26 ma o kurantigɛ bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 16 ma yɔrɔ minnu b'o la o ye Senu ye anw yɛrɛ fɛ yan ale ni Banankɔrɔ ani Sanakɔrɔba ko olu de kɔni bɛ o la min ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye sa ko kuran bɛ se ka na yanni Lazara cɛ k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni énergie ale ka bataki ye ka bɔ madame Kane Aramatu ale yɔrɔ u ka communiqué 4nan fala ye o ye sibiridon ye juin kalo tile 27 kuran bɛna tigɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 ka na nɛgɛ kanɲɛ 12 Badalabugu Maɲanbugu faso kanu ani Maɲanbugu dugu kɔnɔna o bɛ o la ko hakɛto ɲini bɛ kɛ bɛɛ fɛ ko sabula kuran bɛ se ka na yanni nɛgɛ kanɲɛ 12 cɛ baaraw wulikajɔ ni cɛsiri hukumu kɔnɔna na k'u bɛ hakɛto ɲini kɛ u ka client bɛɛ lajɛlen fɛ faamuyali ko ɲuman k'o sɔrɔ k'o la ani degun minnu bɛna na sɔrɔ k'u ka hakɛto kɛ min ye Aramatu Kamisogo ye n'a bɛ kanlakaw ka sigi la ale de ye secrétaire général ye bataki ninnu 4 bɛɛ lajɛlen bɔra ale yɔrɔ